Na. Iba ta fi fana ko tile be ga gana ko sugu ta ere temena ka ga na songo digana ayo na o gi ba ko chugodi ki ana songo diga ta ko kile gani ti ba wele kana na ba wo yata an songo ma keta ke ko ne ya debi wati me bi I joga kuma ne fe teme ka shaji tanga na sigi de kwa garadi no wa kana ko na songo tile be ga gan sugu ta ere ba fa ga tere wa kana na songo mi no ko mun e ti se ka mo sutura de muso ya koro de ka cha sutura ni de la ka soro do jume ne ma na songo de ema o de la ka ka ai on ni ya ye bi ni sera ka soro ma di mo atende dumuni foti gabugula fo te fana bora sene oh ayere tamangelawo aglega di demsenu mo mine to muso fe awa no ka wuli fula la mina sa papa ko so I'm sorry. ça va Si. basi la ko Papa I don't share ta me gisi. Papa Siam papa. C'est papa. Ala papa. Ne nyebe nyela tugumna abina fo ima sunugo shirole. mɔgɔ bɛ se ka sunɔgɔ muso jugu fɛ yan a ka denmisɛnnin ye su bɛɛ kɛ mankan ye mɔgɔ kunna ni hali ka nin tɔgɔ la kuma bila quoi O de kama ne bɛ ne fɛ su la don min na e ma ye e bɛ bɔrɔn cogo min na I bɛ lafiya cogo min na wallahi ne ye ta waati yɛrɛ de la an k'o bɛɛ to yen yɛrɛ sa o tuma an bɛna bi tilela kɛ jumɛn n y'a f'i ye n t'a ka dumuni kɛ dɛ depuis nin na wagati n y'a f'i ye n t'a ka dumuni kɛ dɛ kabi sisan I b'a ka nasɔngɔ d'a ma a dan ma I bɛ n ta di yan d'a ma a banna kuma caman t'o de la e fana sa I ka ko de bɛ ta kabi e ta don ne m'a f'i ye n ko I ko fɛn o fɛn b'a k'i ye wa I kɔni y'o fɔ dɛ I mago bɛ fɛn jumɛn de la bi n k'o k'i ye e bɛ fɛ ka mun dun mun kɔni nege bɛ ne na bi o ye ka taga kami kami san frigo la a si bɔlen bannen bɛɛ a kolen jɛlen bannen bɛɛ ne mago b'o de la bi ani pomme de terre Ala m'o k'i ye sa m'o k'i ye yɔrɔ dɛ o de kama I ka di ne ye o wallahi ni ma to de bɛ n bana wallahi papa yɛrɛ kɔni n b'a dɔn 2000 filɛ nin ye n bɛ sɔn ka dɔɔnin bɔ a ko la dɛ nin bɛ dɔɔnin bɔ nin b'a bɔ nin bɛ dɔɔnin bɔ bɔ tais-toi non nin bɛ dɔɔnin kɛ ala papa yɛrɛ de kɔni sisan n'i taara I ka kami san awɔ I k'a dilan ka ɲɛ k'a ta a ja kosɛbɛ n b'a dɔn e ka surutu sɔsi yɛrɛ ba ni sɔgɔma ba ni sɔgɔma Tanti awa ni sɔgɔma fa
Ni ye wulitɔla de ka bɔ sunɔgɔ la. Awɔ ba ni ne wulitɔla. Ni ye wulitɔla ka bɔ sunɔgɔ la. E kimilenkɔrɔ n'a fɔra e de ni denkɛ fɔlɔ ye. Ni heure comme ça b'a sɔrɔ e dalen bɛ sunɔgɔ la. Heure jumɛn bɛ yen? Walahi. Faut que e sa e tɛ don da la. Papa i sigi sa i yɛrɛ tɔɔrɔ nin na sa. Ni ye mun ko sugu ye? Non papa i sigi kana ni tɔɔrɔ sa. Mais e tɛ. Muso jugu den o tɛ kɛ foyi ye diɲɛ kɔnɔ. Nin y'i ba nɔ de ye. E k'i lajɛ. I k'u ta ka bɔ ɲɛkɔrɔ. Non. Ba ma dun. Ko jɔ. Depuis waati jumɛn e b'i ba ɲininkali kɛ nin na? Papa sabali sa papa. O molobaliya daminɛna don jumɛn? Non. I tɛ furakisɛ ta dabila est ce que fa t'i la? Ne ko ne m'u den sugu ye ne bolo de. Kana to i ka tension ka wuli nin kama. Ayisa ni e cɛ Ala. Non papa o dabila sa. E Ala sa. I sigi ba in n'i ko k'i bɛ taa nin fɛ dɔrɔn i bɛna kuma kana kuma caman ba kɛ kuma bɛ ba in. Kana to i bɛ mun kuma caman kɛ sa. Sabali sa papa han. Ayi ni ko sugu ninnu ma di Non sa. dimi ma ye la sa walayi papa dimi ma ye la n y'a fɔ i kana to ka dimi a filɛ fo k'i ka goloki furase han i ka goloki kan da yɛrɛ la ye sa sabali sa han yɛlɛ sa papa e ye dimi de man di sa yɛlɛ sa yɛlɛ sa. Oh ok ko e de bɛ ne ni yɔrɔ dɔn. Yɔrɔ dɛ. E ma ye ne dusu kasira dɔrɔn e de bɛ ne la lafiya. n nakun de don. Sisan n bɛna bɔ n'i ye kami in kɔni san i b'a tobi ka ɲɛ kosɛbɛ ka n ta bila ji dun. ji bɛ sunɔgɔ la ka lawuli de ya. ayi dɛ ka n'ale lawuli ka n'ale lawuli ale ni tɔɔrɔ man kan denmisɛnniya diya ye sunɔgɔ ye a to a ka lafiya. awɔ n y'a mɛn. sisan n'i y'a dilan ne ta bila kɛrɛfɛ i ni ji parce que e filɛ nin ye i ka dumuniko man ɲi ayi ka di n ye sa mais o yɔrɔnin na ji fana kana bɛɛ dun k'a to dɛ awɔ n y'a mɛn. parce que i bɛ dɔɔnin ta i b'a tɔ to a kun n'o kɛra i ma ye ne ko a ye bagi jɛ siɲɛ joli nin t'a ka bagi naaninan de ya. i duurunan de don a y'a sɔrɔ nin de la. nin y'a duurunan de ye. awɔ. ale man ka sɛgɛn o. awɔ kɛ. a to k'a reposer n'a wulila a ka kami a k'a kunna kami filɛ nin i bɛ woro 2 ani disibu 2 i b'o k'ale kun. papa ka ɲi tɛ sa n b'a tilan cogo dɔn sa. i fana sa e ka ko ni ninnu han. yɔrɔ dɛ. walayi Ala. n bɛ taa dugu kɔnɔ ka na i jija dɛ foronto sɔsi kana ɲinɛ dɛ. kana mɛrɛ papa Walayi. yɔrɔ i ɲɛna fili tɛ ka ne minɛ. Ala ne ka joli. i bɛna bi su kɛ ne fɛ yan i bɛna ka su filanan kɛ n fɛ n'i taara siya fɛ yen nɔ bi a tɛ diya n ye dɛ o de ka di yan. sabula e nana ne ye e yɛrɛ ye sa wura min na a ma ne diya yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la n'u y'a fɔ i ka tɔɔrɔ man di n'i bɛ se ka bi si n fɛ yen nɔ. o de ka di yan n b'o k'i fɛ kana dimi sa n b'o k'i fɛ n'i ko ko fɛn fɛn n b'o kɛ awɔ n y'a. n b'a fɔ a ye su in na n ko n bɛna si fɛ n'a ma sɔn n b'a fɔ n'a tɛ sɔn k'a ka minɛnw cɛ ka bɔ a banna n bɛ si fɛ yen. hali kana fɔ a ye na yɛrɛ a fɔ ko a yɛrɛ ko ale de ta i ka du ya. ok ala ka sira wala n bɛ taa ka na sɛfu bɔ i ka walayi e muso ɲuman sɔrɔ. i ma foyi yala fɔlɔ e ni ne sinaya est ce que e ye ne lajɛ fɔlɔ k'i bɛ sinaya kɛ ne fɛ nin y'a daminɛ bali daminɛ de walahi i ma foyi yala fɔlɔ ko n'i ye musow feere sɔngɔ kelen na mɔ ne bɛ dɔ ba faga keyita tɛ yan a bɛ n kaman wɔrɔ mais zena n bɛna don fo n sɔnni wɔrɔ n bɛna ye yan. Graças ni ye o bɛ cogo di baasi tɛ yen sigiyɔrɔ don. kɔrɔmuso a kɛla faama ye dɛ. a kun kɛra o koyi. somɔgɔw bɛ yen. baasi foyi t'u la. denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen bɛ. baasi foyi t'u la. keyita dun. a bɛ baasi foyi t'a la. alhamdulilah. ni tola ka fama ma ka mɛn cogo dɔ la a ma ɲi dɛ. a bɛ kɛ cogo di. i k'a lajɛ kuma o kuma i ka to ka na bɔ a la. o fana ka di n ye kosɛbɛ. n y'a mɛn. nka n tɛ ka min faamu i la i bɛ ka fasa tile 2 in na dɛ. ka fasa
era ba kalama kam ne demsen na ma ni ene fasale doro kore ko hakili lafiyalenu menin bunya na o ba soro hamina go be ngai ba da hami bine fasa ne bunya di ne kote ne ba shi fo etena nana bwala ha sigiri alhamdulillah ne da kuma ko be lawo o kadi awa kadi basi tan clovila ne ko na me ni war mi sen do sori ko war mi sen ebi na to ke mu ye ay mina ta ke ka ci do nyene ko ne ko ni yini nga woni basi tila iya ira ne la ka fo ko fo itika nga nere nyabi la tugo mina ne ba don de gumbi ka sabla ka daka iche keita ne ba don ko jugo chake dam meche keita bolo dugu ngono ma bela jele ma kalama war sororo chama mari babu nga keita ka dese e la warkola fe ka bokana ne nofe al ni balma ne ko ne ka wardi ne tese ko famne ay bashi fuete are la wakati ka gela ma sani ne ta bashi fuete are la abe bashi fuete la nya fam nga ne kon me min fiye ka gele na soro keita ka furi ni be ka tora kono iko fanye ame wuli ka se keita ma to ko na be se ka lafiya soro walma nanya ye ni solution arrêté ka soro ala anga la inite miye alaba me ko ere te ka tora fo sinima te ka bashi fo sinima ne kote bas fo itama wa nimina iko do imagola ala ka caman bila nana amina ka garasigo foni ka labangu ɲuman di ma amina rabbi kisi sababu juguma amina ala k'i sɔn k'i sɔma ka ala ni kira amina rabbi k'i kisi fantanw ma amina k'i kisi faamaw ma k'i kisi gɛrɛgɛrɛ ma amina rabbi ka labangu ɲuman di ma amina n bɛna wuli fɔlɔ i bɛ keita fo ye a b'a mɛn i bɛ n ka foli fɔ denmisɛnninw ye u bɛɛ b'a mɛn inshallah Mama. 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 Mana de shi? Agora tu udi. Dumuni mama. Dumuni mona mena ek mes no golo. Iga dumuni meta wali santi. Aha. Mama re. Ali ga ga to igi sigire. Agi tu ga sigire. Oh. Mama. Nek me fa kuma do fi. Awo. Abbe ku me ga ne toro fem no fe. No e baki. Awo. Ni ye san nan gala. Nsan duruna. Nya soro yina ala bargala. Kosebe. Ne ma fɛn dɔ de faamuya ne ni mɔgɔ fɛn fɛn ye bagi sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ olu bɛɛ parents mugu bila ka taa kɔ kan mama i b'a dɔn ne tun bɛ fɛ i k'a fɔ papa yɛrɛ a ka ne fɛnɛ bila ka taa kɔ kan sinon ne tɛ fɛ ka n ka kalan tɔ kɛ yan dɛ ayiwa Zi yɛrɛ de ye a bili kunna ka ban k'o kɛra ka bɔ ok e ka bila ka taa kɔ kan o ye fa bolo ɲɛtugu ka ɲɛyɛlɛ de ɲaami kana siga o la yɛrɛ muso tɔw den bɛ taa kɔ kan kɛ ne den tɛ taa kɔ kan kuma fo ne su o tɛ kɛ n dalen b'i la Zi i bɛ tigɛ kalan kɛ kɔ kan walayi dalen b'i la e ko ko dumuni bɛ tabali sa tigɛ dumuni kɛ fɔlɔ kɔngɔ ka n'i sɛgɛn ɲaami muso tɔw den ka taa kɔ kan ko ne den ma taa kɔ kan kuma danga de bɛ ne kɔ ne den yan fo n su Zi i sigi i ka kɔkan taga nin y'a latigɛlen ye bɛɛ den ka taa kɔ kan ko ne den ma taa kɔ kan kuma danga diya de don n tɛ den kulonkɛ la dɛ Alima tɛ yan bɔ yan yɔrɔ kunu yɔrɔ n ye n ka minɛnɔgɔ d'i ma k'i k'a ko i ma sɔn k'a ko minɛnɔgɔ ninnu sira kɛnɛma yen nɔ e bɛ minɛn ninnu sɔngɔ dɔn wa yɔrɔ minɛn ninnu bɛɛ ye vɛri de walahi ne ka minɛn kelen tun n'i bolo minɛn wɔɔrɔ nin na kɛ i hakili tɛ fɛn min na a bɛ bɔ a la
bi kɔni nin de an y'an ka kami tobi an y'a dun n'i y'a tobi minɛn mun na u sigilen filɛ minɛn wɔɔrɔ la i y'a mɛn su la k'u ko fo k'u jɛ ka t'u ladon ka so kɔnɔ i tulo bɛ na i tulo bɛ na fo ni yafara ne ma ne kan ka taa kuruyɔrɔ la su la sini sɔgɔma b'a kɔ i ko mun sini ba Alma filɛ k'i ban ne ka ci ma e ban ne ka ci ne ma ha Alma ne ko sini b'a kɔ k'i ban ne ka ci ma e ɲɔgɔnna y'i ban ne ka ci ma ha e ban ne ka ci ma e fila nin de yan a taara di e tɛ Alma la k'i ban ne ka ci ma sariya yɛrɛ la k'i ba tɛ ne o tɛ yan hee a kuma banna sa o Alma e y'i ba ye ba ka ci de ma Allah e sigi e kunkolo ka ɲi dangaden e ba bɛ ci kɛ k'a ka minɛn nɔgɔ ko e b'i ban ma ha tɛmɛ ka t'u ko a tɛra o dangadenya tɛ daminɛ yan nɔ i ba taara den i bɛna sɔrɔ yan nɔ awɔ i bolo da i dusu kan a bɛ n'u ko a ka kɛ ten dɔrɔn awɔ. Abeba, ame ome, abeba. Ali manake je na folotigi ame ome, abeba. Ali manake je sanwatigi ame ome, abeba. Ni bana maba, koro baba ni koro baba, saya baba. Mama. Ni bine no kapiti nyal se ko dala Alma te ya Naam o bay te o sande de ya Inshallah ba eni muso o te ko pe te kuma ne fe ha e ko le sinale de ya no bon le ni ngay ñet gwa ñele kam le ko ñu sori bu ya ko te fe mu na be bona mi na ñu ko jama ko te fe na fa nga je ni o ma te ha Alma, mwene ka pensi. Nuno te wuni akadmi. Akadle solo. Njere ka tubili ka ngamne na kana sike akadle solo. Ma shite nunu na bile mo ma al gadro. Shitu la tokodi. Ngamne ta. Adi subhana. Ebe ni sondo. Te judeu. Ana ba bere lo eni. So jude te ko yo so juko. Allah. Wale fone awashu. Sino am te hera so ya no. I family sọ̀rọ̀ àná. Amuwera. E ba me bla mna no ko le bla lo la. Ni ma kila na ne bugore. Aye ko. Te be ka ta mna no ko nugo. Te ba ta. Ni ba e bla chila mi ka ka. Adela uko. I ka bla kana sọ̀rọ̀ gabu dala. Yalo vie. Ça va? Chaque mois, je suis dans la boîte là, tu as mafia. Voilà, il va essayer de se faire un bon immobilier. Ah non, non, c'est en saison au Canada là. Il faut qu'on soit dans la boîte, il faut qu'on attire. Arrête encore le chat. Allô, grand frère. Arrête tout. Gina. Ah, Gigi. ouais. Calme-toi. Calme-toi. Ça va bien. Ouais, donne. Tiens, amiga bayu kuma yera. On dirait que ça, il est moitié une belle maîtrisée. Ah, grand frère, il va
nen débrouiller doni mais baro flore en segen quoi Filo sujet. Flo sujet do en segen Sujet du masira ke segen. et ko jumere yo ala ko si c'est vrai pour ga c'est faux c'est baro tu en segen tour wallahi Ah, petit frère J. Ouais. Si c'est vrai. ko pour ga c'est faux Eh, Agnini Rojan. ne ko ne akilina ta do fenga dronga boche Par exemple, ni ko do kera sigida la sisan. Problème do nana sisan. Ni ne ko a ko be tanto di. C'est vrai. Bon, ni ne ko c'est vrai. O koro ta ye ke fa fait c'est vrai. Eh ben c'est ka foko non, c'est faux oui hakilina. Bon, si c'est vrai, pourquoi c'est faux? Parce que chez certaines personnes c'est vrai et chez d'autres personnes c'est faux. Ils vont de développer quoi. Ah oui, c'est un greffe. je ibaro wallahi billahi mamiro la Moi, c'est la vie simple quoi, tu vois non. Prochainement déjà félicitations pour le bac. merci, Prochainement il y a qui s'y doro. Si j'en manque quoi. ouais merci Il y a élément de konoya. ouais mais amna ta shuina chiro ba mbulu amna Ah ok. Bon, nouvelle de molo ka pour famille là. Mais t'as meto fokana. ah ok Gigi. ouais aka kashi ba mali ni ke ta na ni sora kashi la ka be do fara ka sori ka fla kashi na nga malo ta ka to mo folo wile ka na nga malo ta ka to mo E be mun kasi la Mare ne bugo. ke bugo ne yi soro kasi la mbe joli bi yena ita mina ka bandala muso jugu de be de jugu ye non awa Gafure awa te ya Ampa. Da na buwa. Ko di masegene. Mase. Na jini mafulo. Ko ni matele. Mbolo klipa fani sisa. Akara segene. Okera basi won Bashkiti. ay dumuni ke Awan duniye. Nga jita dama ye. ya tada mo ama wulia Awulla abora ka bitaka. Baro la. kabta baro e o kay boro ko ni ka to ga boro ge kana bal fuila ama mo bi fofena do damu Nera kuma gobe lo kuba. e mo ko nena kada Awaka. Jiga kulu. jiga ko Awo. oh ne jiga ko kadi mo lo bila Komi je ay kalan chamange re balo ay kalan chamange. Oh sisa ni bifega anga blaga ta ko ta ka kalan toke. Ka blaga ta ko ga esere la ta ka kalan toke ma. Jigi esere le ka gon walay. Gafure tiara la jiko kadne ko sobe nga efla ka esere la ta ko mi fo o sitine sisa badani mo ko ta esere la o wari o ta haga mina o sitine sisa Bani lo wa OCTE. Ega jibla ta esere la OCTE. Ha? Jibla liga ta esere la o jola meme ega warla. Abena mumbo ega warla na ma fen fraga tu fen walo. ne bina yina o ka boya ka ta esere la joli yara de do Millionani. Millionani. ay mame Drone do wale. sila ka mame million nani Awo. est-ce que e bi ka wari mo fo Gafure est-ce que e ba do million nani na foro ne dinga obi dinga koroba be ne ma se ka foyi do ola oui ay ko like ka kla piu ne mo shoro era soro folo kana million nani ta ko do jikilena vraiment ne ti jogo ke Ne be yin e kala ko rega jumeni mafulo. agora ne akuma ko rega fla de bala du gono ya Oh, sisa e ga muso jugu den ne den singa saute ya. E ala te jini ni sanga nyogo mai. E jini fa sanga nyogo mai. na musa na no mare e fla ka wari mi fo o wari ne era o bonga baraga warla afa to bi to ne bolo bile million nani i fana sa E bebe million na ne be desola. ay I fene sa pa na so masa ha. E balo jito nyogo nu betara. E kuma ne den kele ndoro na to ya na ko ba. sisa Gafure i kadine ko sobe wa jira kadine nga e ka sabali million nani ka cha
ni waati ma nɔgɔn ni miliyɔn naani dira dɔrɔn a ma nɔgɔn quoi a kɛra cogo di a kɛra cogo di e bɛ ka kuma min fɔ o bɛ diya ne ye kana dimi sa i b'a dɔn e fana filɛ nin ye ni mɔgɔ ye kuma fɔ e ye cogo o cogo la e t'a faamu ayi bébé kana kuma jitaya sa miliyɔn naani dɔrɔn po sa n ka si bila ka taga sa miliyɔn naani dɔrɔn n'o tɛ n bolo n b'a kɛ cogo di a t'i bolo de a tɛ n bolo a t'i bolo a tɛ n bolo a ka ɲi nɔ ayi e k'i sigi tan i b'a dɔn e fana filɛ nin ye gafure e dusu ka bon kojugu ni mɔgɔ ye kuma fɔ e ye dɔrɔn i bɛ dimi kana dimi sa mais mɔgɔ ye nɛgɛ ka dɛsɛ n bɛ mun kɛ sa n'i nɛgɛ k'i nɛgɛ n ye i ko k'i t'a di n bɛ mun kɛ sa e ko miliyɔn naani dɔrɔn awɔ miliyɔn naani dɔrɔn walayi sisan an ka foro min bɛ Muntugu la awɔ cikɛyɔrɔ ye e yɛrɛ b'a dɔn ni ci kɛra yen nɔ somiyɛ mana ban o ɲɔ de bɛ anw baloya tilema fɛ fɔ ne ye yen feere ka na n'o wari ye n'o feere la o wari b'a bɔ wa n'o t'a bɔ dɔ wɛrɛ tɛ n bolo dɛ ayi n b'a bɛɛ f'i ye awɔ o b'a bɔ o b'a yɛrɛ ka ko dɔw kuma dɔ la a b'a bɔ n'o b'a bɔ n b'o fɔ dɛ awɔ n y'a mɛn i fana sa i tɛna n k'i kɔ digi dɔɔni cɛ n da dɔɔni sa i da dɔ i kun dɛ papa i teliya ka malo in tɔmɔ daga bɛ dilan ka ban man tile nse fa sira jara alhamdulillah hali baasi tɛ alhamdulillah alima ça va ma kunnafoni dɔ bɛ ne bolo a ka di dɛ komi ne tilala baara la baarada mɔgɔ dɔw bɛ baarakɛla dɔw ɲini o y'an ka formation baara ye donc ko ne ka n ka dossier fara ɲɔgɔn kan ko ka 5000 d'a kan ka na d'u ma o la o bɛ ne ta 5000 ni 5000 sɔrɔla dɔrɔn o ye ko nɔgɔyalen ko n'i taara o ɲɛf'i fa ɲɛna sa dɛ ne tun bɛ fɛ de k'a fɔ a ye koyi ne yɛrɛ ka ko bɛ cogo min na e b'a dɔn ne ka ko man bɛ e fa bolo cogo min na taa fa ɲɛna i y'a mɛn taa fa ɲɛna i tɛ taa ko wa a ma ban kama na a taa ko i yɛrɛ lafiya i den k'i lafiya yɔrɔ walayi e de bɛ ne yɔrɔ jɔn de don fa don ko fa papa ne mago de b'e la ko mɔgɔ lafiyalen fɛ kuma si awɔ min nana ne ka na problème ye o bɛ se ne ma papa awɔ min na i fana sa k'a kɛra de basi tɛ kunnafoni duman dɔ tun bɛ n bolo k'a f'i ye n tulo b'i la komi i b'a kalama ne tilala kalan na ne ye kalan min kɛ entreprise dɔ mago bɛ anw na mais u ko ko n ka na ni n ka dossier bɛɛ ye n ka document bɛɛ ko ka 5000 d'a kan ko ni n y'o kɛ k'u bɛ n ta u ka baarada la donc ni 5000 sɔrɔla dɔrɔn o ye ne ka baarako nɔgɔyalen ye 5000 est ce que e kunkolo tɛ fɛ ka yɛlɛma 5000 ça fait n ka 5000 d'i ma i ka to don gulɔ ni taramadaire la quoi kunungo e yɛrɛ nana ne ɲininka i ba ka kuma min na n'e tɛ gulɔ min est ce que e bɛ se ka nin ɲininka o la 5000 kabini ala ye da don min e delila ka nafa jumɛn ladon du kɔnɔ yan fɔlɔ ko 5000 o tɛ 5000 ye o n b'i bila 5000 de kɔnɔ ba i bɛ kuma ɲagami dɛ non seulement ne tɛ dulɔ min tɛ dɔrɔgu ta wa 5000 n'i y'a di ne ye baarada sɔrɔ e ka dépense bɛ nɔgɔya du kɔnɔ yan ba ça fait ne y'a faamu ne ka 5000 de b'a to e bɛ baarada sɔrɔ o la ne ka dépense bɛ nɔgɔya ala ka nin ɲɛ da baarada yɛrɛ kan walahi ala kana to i ka baarakɛlaw yɛrɛ ye ku tɛmɛ ka bɔ ɲɛkɔrɔ n tɛ fɛ k'i jɔlen yan bilen ne mun mana ko ye ni i ɲɛ b'a la dɛ a ka ko bɛ ka tɛmɛ a dan kan quoi désormais ne yɛrɛ ma e ba gɛn ka bɔ ne fɛ ne tɛ lafiya ma gɛlɛyara dɛ a kɛra cogo di ba ma sɔn 5000 ne ma sɔn k'o d'e ma 5000 k'a t'a bolo k'a t'a bolo ma ne bɛ yɔrɔ min na ne si sera muso ta ye ne dun tilala kalan na n nana de ka diɲɛ ɲini fɛ i k'a to ne ka taa tunga la e fa ko tunga wa ne ɲɛ b'o dɔrɔn de la ka taa tunga na ka na mɔgɔ b'i ka diɲɛ dɔrɔn de
comme ni côté dengani ni kɛra dusukolotigi ye n'i taara tunga na tiɲɛna a kɔni madi a madi ne dɛ mais i fa n'i ba bɛ so kɔnɔ taa ɲɛfɔ olu ɲɛna n'olu ko cogo min i y'a mɛn ma e sɔ fa kelen ka taa tunga la n b'a kɛ cogo di a dun fɔra ko tunga tɛ danbe dɔn tunga tɛ danbe dɔn mais a bɛ den ɲuman dɔn ne filɛ nin ye ne ma deli ka waliden dusu kasi ne ma deli ka ji da waliden ɲɛna n'a sɔrɔ ye tiɲɛ ye fa bɛ taa tunga na ka segin foyi t'a sɔrɔ Jono, ba fa do ko fa wa ne ko fa e bɛ mun de ɲini na ne bolo ba mago bɛ ka ci dɔ de f'i ye mago bɛ tanti aw fɛnɛ na Gafure Gafu awɔ k'i ka na k'a kɛra cogo di ba tanti awa baasi tɛ n nana dɔrɔn ka jɛ ɲini aw fɛ parce que n bɛ fɛ ka taa tunga na ko jumɛn na ala e bɛ fɛ ka taa tunga na e nana sisan ne ka mun k'i ye n nana i ka dugawu de kɛ ne ka dugawu kɛ e ye Allahu Akbar fa e ma se ka ne ka ciw kɛ e ma se ka ne sagona kow kɛ i m'a ɲɛ Bamako yan k'e bɛ taa tunga na ayi ne bɛ se ka dugawu kelen min kɔni k'i ye n'i taara tunga na ala ka nin ɲɛ da hɛrɛ kan o ye ne ka dugawu bannen dugawu wɛrɛ tɛ n bolo fa ni tunga muso tɔw den ka taa tunga la e fɛnɛ ka fɔ k'i bɛ taa tunga la muso juguden e ba m'a kɛ walidenw ye e ba m'a cɛ bonya k'i ka taa tunga la k'i ka kɛ fɛn o tuma ala ko ye nkalon tanti ne mago b'i ka dugawu dɔrɔn duwawu duwawu n tɛ duwawu k'i ye dɛ n b'i digi ka don duwawu filɛ izini de kɔnɔ mɔgɔ lankolon jɔlen filɛ nin ye k'e bɛ taa tunga na taa i taa sira kan i bɛna mun y'i ɲɛna fo k'i sa a tɛ b'i kɔnɔ i bɛna taga awɔ o ba ye dugawu kɛ tanti awa fɛnɛ ye dugawu kɛ ne yɛrɛ fɛnɛ bɛ n ka dugawu dɔw kan fo n'a y'a sɔrɔ fa ne delila k'e fa dusu kasi fo n'a y'a sɔrɔ e fa ye ne bila baara la ko ne banna a ma n'o sen jɛma o bolo jɛlen don fa ala bɛ hɛrɛ k'i ye fo n'a y'a sɔrɔ ko min bɛ ka kɛ na ko ne tɛ k'a mun ko ne ye n ji da walidenw ɲɛna n'a sɔrɔ o ma kɛ ko ne ma walidenw ji da walidenw ɲɛna ne ma e fa dusu kasi fa ala ka hɛrɛ k'i ye Efa, Efa, e tɛ dɔrɔn de ne kɔrɔkɛ yan ji filɛ ji ka se ka foyi tɛ nin na wala e de bɛ nin ɲɛnajɛ ne taara ne b'a kɛ cogo di n dɔgɔnin n bɛ fɛ k'i gɛrɛ n na n dɔgɔnin n bɛ fɛ k'i gɛrɛ n na waati dɔ sera n bɛ fɛ an ka baro kɛ mɔgɔya baro kɛ laɲini dɔ bɛ ne fɛ n dɔgɔnin miiri tu yɛrɛ la i kana sɔn jɔnya ma i kana sɔn wari i ka jɔnya ma i kana sɔn nata ma ni natara don dɔ i bɛ jɔnya kɛ i kana sɔn feere ma i kana sɔn yɛrɛku feere ma i miiri to muso in na ale ni cɛ min bɛ o y'an sago ye n b'a da bɛ digi la mɛ cɛ tɔgɔ alan tɛ dogo i la n b'a fɛ ka taa aventure la dɔɔni ka bɔ an ka sɛgɛn b'a la i miiri tu yɛrɛ la n dɔgɔnin miiri tu yɛrɛ la i miiri tu yɛrɛ la Alima i y'a faamu i y'a faamu i kana kasi ni bɛɛ bɛ ban don dɔ la i y'a faamu kana kasi n bɛna taa fa ko wari la i b'a kɛ ka ji san sira la tan filɛ nin i yɛrɛ bila n na bulanɛgɛ nɛgɛ bi tigɛ la a bi hakili la ko ne b'i yɔrɔ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ la ni y'o sɔrɔ kasi la ka so kɔnɔ o kuma bɛ fɔ k'a yɛrɛ jɛnɛ ko mɔgɔ sara ne fɛ yen dɛ yan su kasi tɛ yan koyi
Ne kuma fɔ ŋana tugu dɔ bɛ kɛ sira a mun ne mun kojugu ye non a kɛra fama ye koyi I yɛrɛ dun mɛ basi foyi t'a la ne denw dun u bɛɛ bɛ yen an cɛ dun a bɛ basi foyi t'a la a n'an sinamuso an dɔgɔmuso a bɛ basi foyi t'u la ye basi tɛ yen koyi sira jara kɔnɔ alhamdulilayi an b'a la ten an denkɛ yɛrɛ taara jamana kɔnɔ bi an denkɛ jumɛn genre wa an denkɛ fa kɛ ko jumɛn fa fa ka taa tunga na k'ale kalan baden bɛɛ ye ko tunga mun kɛra ko baarada la a nana ko baarada dɔ bɛ yen yan k'olu ko k'u b'a ta k'u ka 1000 di ne y'a bila ka taa fa fɛ yen fa ko ko wari tɛ yen a ko k'a bɛ taa ɲɛɲini jamana kɔnɔ n terimuso i sunɔgɔ ma ka ne to balo la 1000 ko den ma kungo minɛ e b'o to ka taa kungo la ka ne to balo la hali ka ne wele k'o fɔ de ɲɛna 1,000,000 kungo tɛ a fa si a ɲɛna mɛ a bɛ kɛ cogo di i bɛ sɔrɔ ala kun ma k'a da o kama kɛ tunga ma nɔgɔn koyi tunga ka gɛlɛn surku den min t'a dɔn tunga ma nɔgɔn dɛ tunga ma nɔgɔn koyi ji I cogo dɔ I kana bana ne ka ji bɛna ne bila ɲɛnafin na donc I tɛ valise minɛ a ka girin quoi i y'a da bi sama e man ka tɛ ka sɛgɛn o ji awa i ma sɛgɛn dugawu k'a ye ji n ka dugawu b'i ye ji i k'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ ka taa kalan de la ni maître mun fila kilasi kɔnɔ i k'o lamɛn mɛn yan I kana kɛlɛ kɛ kilasi kɔnɔ dɛ ji i ka leçon ta I ka téléphone to yen I y'a mɛn yan I ka musomanin ninnu to yen I y'a mɛn awa e yɛrɛ fana sa ji bɛna taa tunga na sisan ekɔli la sisan filɛ valise bɛɛ nɔgɔlen don ka nɔgɔ i k'a ko fɔlɔ yanni k'a ko cogo di o bɛ se ka kɛ bilen wa vol du waati sera sa i ka ko bɛɛ kɛlɛ ji ni minɛ ji ni minɛ a ye taa ji taa I taa ni nin ye I bɛ nin don disima la mɛ n taa m'a bila awɔ i y'a bila m'a bila aéroport la ka awɔ a bila aéroport la ne n tilala ji k'i tɔgɔ dɔn na I ka to ka pullover don nɛnɛ bɛ yen kojugu I y'a mɛn awa ne n tilala n bɛ taa ci dɔ la n bɛ sɔn ka mɛn dɔɔni ka na perese dɛ awɔ ji tubabu la I k'i hakili to I yɛrɛ la dɛ awɔ i y'a mɛn awɔ n ka dugawu b'i ye ji ne b'a dɔn bɛ kɛ fɛn ye o wala bɛ kɛ fɛn I banba dɔ le kalama i y'a mɛn mais nin ka dɔgɔn dɛ nin ka dɔgɔn ala sa ji n bɛ tila ka dépôt k'i kun ala ka se ni ɲuman ye ala ka hɛrɛ k'i ye ala kana hɛrɛ kɛ muso tɔw den ne ko dusu tɛ kɔnɔ wa karamɔgɔ Keita a kɛra fama koyi kɛla fama ye dɛ e yɛrɛ I tɛ ka se ne fɛ yen bilen ala ka n'an tunu ɲɔgɔn na walahi I ka kɛnɛ kɔni kɔri basi tɛ yen du kɔnɔ mɔgɔ an fa n'an baw an ka du mɔgɔ ɲumanw an ka madamu fila ka kɛnɛ Keita alhamdulillah non a kɛra fama ye Keita I fana ka kow ka ca I ka ciw ka ca I tɛ sigi kosɛbɛ ne yɛrɛ ta ko dama damani k'i kɔ yen k'i bɔra mana ta k'i bɔra mana ta k'i bɔra n ko n ko Keita ka ci ka ca sa e fɔra ne kɔ ye o dun ma fɔ ne ye o wa o bɛɛ tɛ se ka fɔ waati dɔw la koyi awɔ
Suna basi kɔni tɛ alhamdulillah tabarikala ni yɛrɛ ye n bɔtɔla de aéroport la tan n taara ji bila avion ta a taara kalan na kɔ kan ji wa awɔ ji taara kalan na kɔ kan koyi a y'o minɛnw sɔrɔ de a gayine a kɛlen ka bagi sɔrɔ an fana y'a décider an b'a bila ka taa kɔ kan bagi wa awɔ basi tɛ a donc a y'a ɲɔgɔnnaw dan o la a y'a sɔrɔ tabarikala Keyita kɔni a bɛ fɔ cogo di i ka du kɔni diɲɛna i fana i lafiyara ni seri ka ko kɛcogo la i b'i ja diɲɛna i b'i ja kiyama Fatumata dun basi t'a la basi foyi t'a la Awa dun Awa bɛ basi fiye t'o la alhamdulillah nba i denkɛ fɔlɔ in dun ko fa wa fa tɛ wa fa fa dimina o don fa y'a ka minɛn bɛɛ cɛ ka taa tunga fɛ yɛrɛ fa k'a ka minɛn bɛɛ cɛ a y'a ka minɛn bɛɛ cɛ Keyita o kɛra cogo di fa nana kuma dɔw don ɲɔgɔn na k'ale gayina fɛn dɔ la k'ale kan ka waa joli waa tan ko k'o kɛ cogo dɔ la ne y'a fɔ fa ye dɔrɔn n ko vraiment nin waatini ka gɛlɛ n k'a ka to ne wari sɔrɔ n ko n bɛ wari d'a ma fa dimina dɔrɔn k'a ka minɛn bɛɛ cɛ ka taa Keyita i jo t'o la i jo t'o la dɛ cogo di Keyita ala yɛrɛ ko n'i ye muso fila ta n'a ma ɲɛ n'i bɛ muso fila ta ko n'i baw de tɛ se k'i tilen u ni ɲɔgɔn cɛ i ni ala cɛla la k'i k'a to yen ayi ne tilelen don koyi ayi Keyita ne bɛ dɔn bila ko tɛ sa kabini e ye ne dɔn e m'a fɔ ne ye san Keyita la ji bila aéroport la wa awɔ ji ye jɔn den ye ne kɛ Awa den tɛ wa Awa den don Awa den ta la aéroport la e denkɛ fɔlɔ n'o ye Fatumata ye Fatumata den e b'a to cogo don ka taa duguma sira fɛ karamɔgɔ ma fɛn min faamu wa Fodi a hakɛ to n yɛrɛ ko Fodi Keyita bɛ min f'i ye n'a ma ɲa i ye muso fila furu i tilen o ni ɲɔgɔn cɛ wa Fatumata i hakili to Fatumata la dɛ n y'a f'i ye depuis waati min na i bɛ ka bɔ Fatumata nɔfɛ n ko i ma n ko muso gɛrisigɛman don n ko n'i y'a ta n'i m'a tɔɔrɔ n ko i tɛ bololankola fo ka t'i sa i ka nin kuma in tiɲɛ don nka ɲɛ b'a la i bɛ ka taa sira min fɛ tan Awa ka ko bɛ k'i kunkolo ɲagami i kan'i yɛrɛ to a bolo i ye cɛ de ye dɛ maa t'i yɛrɛ to muso bolo dɛ n'i ko k'i bɛ muso sakɔnɔ ko bɛɛ k'a ye a ma y'i yɛrɛ la dɛ don o don ne bɛ Hawa ka nasɔngɔ d'a ma a bɛ tobili kɛ ni gɔ bɛ Fatumata la don min n bɛ nasɔngɔ d'a ma ne ye 2000 di Hawa ma n bɛ 2000 di Fatumata alhamdulillah tabarikala o ɲɛ Fatumata dosi tɛ yen k'a si la kɔngɔ na ne fɛ o kaɲi o kaɲi baasi tɛ Keyita hali su in na n ye kami den 4 de san Hawa 2 Fatumata 2 Keyita i m'a ye sa wa baasi tɛ komi denmisɛnninw yɛrɛ taara an fana ale bɛ fila dun yan fɛ an bɛ fila dun yan fɛ o ɲɛɲi o kaɲi n'i bɛ min fɛ don min i bɛ duman dun baasi tɛ o diyara n ye o diyara n ye nka n bɛ min f'i ye ka gɛlɛya i hakili to Fatumata la Fatumata hɔrɔnmuso don dɛ i k'o kuma ye tiɲɛ muso muɲunenba de bɛ wa i y'i cɛw dan dɛ i y'i ɲɔgɔnnaw dan muso ɲumanko la n y'o f'i ye dɛ n'i filan y'i dan musoko la a y'i dan diɲɛ fɛn bɛɛ la i dun i y'i ɲɔgɔnnaw dan dɛ bari muso min don i bɛ si k'a tɔɔrɔ i bɛ ko k'a la a t'i lebu a tɛ bɔ n'i ye ni cɛ o cɛ o sɔrɔ o de ye cɛbaw ka muso ye i y'a faamu i hakili to a la a minɛ ka ɲa kan'a tɔɔrɔ dɛ n'i y'a tɔɔrɔ i garisɛgɛ bɛ lanɔgɔ dɛ n y'o f'i ye ka gɛlɛya i y'a faamu baasi tɛ baasi tɛ sisan komi an tilala te min na ka ban te kɔni n b'a dɔn caman kɛra la walayi e sa tɛ a bɛ troisième na troisième ninnu kɔni olu t'an ka koba baasi tɛ i m'a ye sa wa ni te sera troisième ma o b'a fɔ de ma ko a y'a jabalen o y'a jabalen karamɔgɔ n bɛ sira ɲini baasi tɛ ni ala sɔnna kana fama n ka yɔrɔ ma n tɛ fama to ka taa baro duman kɛ i ma ala sɔnna ni ne tora k'e ye ne kunkolo de bɛ lafiya baasi tɛ i m'a ye sa wa n y'a faamu d'accord n y'a faamu ayiwa Keyita ala ka wula yɛrɛ d'a ma amina yarabi karamɔgɔ Keyita d'accord an ba sira b'i bolo ka se ni ɲuman ye n ba Keyita i bɛ ka kuma fitinin ka se ka kuma i fɛ a ba fana bɛ ka jɔ so de la
kola kana hɛrɛ kɛ muso tɔw de ye komi ala bɛ hɛrɛ k'ale de min ɲɔgɔn ye walayi ne tɛ se ka nin ye a bɛɛ ne den de ale bɛ k'u bɔ ɲɔgɔn na de n'o tɛ a bɛɛ ye ne den ye n'a bɛɛ ye den ye n'ale b'a dɔn nin a bɛɛ ye den ale kun man kan k'i la i yɛrɛ fana i tɛ bɔ nin furu in na ten i ka tɛ sigi ne fɛ yen nɔ ne kelen de bɛ n ka so bitigiw bɛ n bolo fɛn camanw bɛ n bolo n bɛ n ka bitigi kelen d'i ma i b'i da yɛrɛ ɲini o la i n'i denw tɛna sigi sutura la ka balo sutura la lafiya la mɛ i t'o o si fɛ dɛ fo ka to nin tɔɔrɔ in na a bɛ kɛ cogo di den fila sɔrɔla furu o furu la i bɛ ala minɛ o na n'i ma cɛ tɔnɔ dun don dɔ yɛrɛ bɛ den tɔnɔ dun an ka dugawu yɛrɛ kɛ fa yɛrɛ taara tunga na ala ka hɛrɛ k'a ye ne ko e ma keyita yɛrɛ ya ni keyita ye ne ye hali n'a sɔrɔ ne bɛ gidɔrɔn kɔfɛ dɛ keyita bɛ a ka mobili jɔ ka gidɔrɔn tigɛ ka taa ne fo mɛ bi keyita ka ne jɔ k'i ɲɛ ci ne kan tiɲɛ na diɲɛ bɛ changer a pereselen de don ne t'a ta k'a pereselen de don a pereselen a ye tɛ bɔ o kɔ kɔrɔ y'o ye e b'o kɔ kɔrɔ cucucu a dun t'i to yen i fasa togo la i halaki togo la i fɛnɛ i ko charbon k'o tɔ ye furu furu ka di sa ne ni ma furu fana e kuma e ni muso tɔ tɛ ka furu cɛ tɛ min ye Dagawuli jumara kɛra fama ye tiɲɛna fo k'i bonya k'i a donna k'i b'i cɛ sagoya la i bonya cogo lɛ layi koyi o ne mun nana ci la nin don ye wa i bɔra ka n to cogo min na sisan mɛ n diya san ka tɛmɛ o bɛɛ i b'a dɔn ka di ne ka dɔgɔ muso kunyaw de ka di i mana don ko o ko la k'i k'o kuntigiya ta donc i ye nin dun in fana kuntigiya ta k'o k'i ta ye kabako i dɔn tɛ sa e tɛ ne dɔn wa walayi ko gafu de don gafu walayi ko den yɛrɛ taara ko kɔnɔ a taara kalan na o dun ɲɛna ne b'a dɔn a bɛ kɛ fɛn ye sa yɔrɔ de kabini ne nana e cɛ kundalen sɔrɔ e sen ka don min na ne b'a dɔn k'e den bɛ kɛ fɛn ye sa an nakun de tɛ yan a banna dɛ an cɛlasigi dɔw de k'i cɛ nɛgɛ-nɛgɛ i b'i cɛ sɔrɔ o de la walima de ou bien kuma kɛ sa ko ne ye muso feere sɔngɔ kelen na ko ne bɛ dɔ ba faga kabako n dagawu maaw man kan sa maaw man kan dɛ ni ala ye diɲɛ da don min maaw man kan mɔgɔw yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn o kuma ye t'e la i munumunu sa gafu ayi Keita ka gafu ada madame Keita cɛ n yɛrɛ sera ka teli i bɛ taa fɛ ka taa ci la nin yɔrɔ in na ka na e fɛnɛ tɔw tɛ ci la de a bɛ kɛ cogo di aw bɛ furu la anw bɛ bajangala yala la mun mana taa ta o bɛ taa bila ko dɔn ne yɛrɛ ɲɛ ne fɛnɛ bɔr'o la kɔsa in na dɛ n bɛna wo dɔ ɲini ka aw kun sɔrɔ cɛ nin tɛ laban an bɛna o ɲini n mana to nin na ta ka sa ta hali sulobaga tɛna sɔrɔ n na walayi kuma ne ɲɛcogo ye gafu ne ye dɔrɔn ne negira furu nɔfɛ yɔrɔ de e furu ka di sa ne yɛrɛ hamina tile a ye fara duwawu suba ne bɛ k'an ye hamina sa e ka furu ko in na ala ka furu nɔgɔya sa ala ka ko tɔ ye kasi i cɛ ɲɔgɔn na ala k'i cɛ ɲɔgɔn na don garijɛgɛ la wala kɔrɛ cɛ n b'a t'i da la ko ne tɛ fɛ k'a fɔ k'i bɛna sigi Keita ko a dun da ye ne kelen de ne ka ɲi Keita la e ma tila fasama kunsigi la o ne tɛ se ka kɛ sabanan ye Dagawuli dusu ka bon ma ne taw tɛ bi la walayi an b'a kɛ kɔfɛ sani ka mɛn uyi ko ne bɛ ne kɛnɛya tiɲɛ na karami dalen an terimuso Keita ma se ka taa muso foyi furu fo sunguruba kɔrɔ borodali aw tila ka na k'a bɛ sinaya sama i n'o cɛ a bɛ ka sinaya sama n'a yɛrɛ mɔgɔ fila de bɛ sinaya sama a bɛ ka sama n'a kelen n'o tɛ ne kɔni tɛ ale tɛna foyi kɛ Keita ko la ne ma min dɔgɔya la ale fɔra ne kɔ de ne ye Keita to a bolo yen e Keita to a bolo o kɔni ye ka fugariya de non ne tɛ se nin na ne de watini fitini min ka suya ne kunkolo bɛɛ de ye n dimi non cɛ ne ka so ka ɲi i y'i subaga muso kɔrɔ ye ne tɛ dɔgɔya dɛ ala e den nin jala i b'i ka wulu bɛ n kɔ ye e de ye lɛbɛn k'e bɛ jamana kɔnɔ n'a bunbuli aw la yen nɔ e bɛ mɔgɔ ni mɔgɔ tɛ kuma aw bɛ ɲɔgɔn mun de a bila ka tɛmɛ ala bila ka tɛmɛ ni sinamuso y'a jɛ i la ne t'a jɛ i la dɛ wa ne tɛ dɔgɔya ka ne fa neni e b'a fɔ k'e bɛ sinaya sama i ni mɔgɔ cɛ ale ye mun kɛ a Keita filɛ nin ye e y'o kɛ sunguruba borodali yɛrɛ fɛnɛ la kɔrɔ i tɛ foyi la yan nin wari kama e ni tɛnɛmuso bila ka ne ninnu da e ni tɛnɛmuso bila ka ne ne bɛ bɔgɔ sɔrɔ e den ta ka i bɛna problème de ne m'o problème ye wallahi ni Keita a fɔ ne ka furu bɛɛ sara e ka furu ka sa ni Keita ye cɛ ka furu in sa ala kama i bɛ mun de la yan
la cɛ n'i bɛ taa ka bɔ i ka so. Awɔ, na an y'i bilasira. Salam alaikum. Malik. Karamɔgɔ. Keita. I bɛ seliji da la. Alhamdulillah. Ɛri sera koyi. Kɔri baasi tɛ yen. Baasi tɛ yen. Seli fana sen bɛ o. N'i jɔ n ka seliji ta ka misiri ma kɛ. Ne kɔni selila ka na. Selila ka na. Baasi tɛ. A ko Keita. N ka misiri makɛ kɛ mun b'a la. Seliji ta n ka misiri a bɛ sɔn ka fɔ i ko dɔɔni bi dɛ. Mun don bɛ yen. A kɛra di. Lagali man di dɛ. Keita. Fɛn foyi tɛ yen min tɛ se ka fɔ. A ka di karamɔgɔ. A man di. Keita jɔ n bɛ na sisan. A man di. N terikɛ. Karamɔgɔ dugu in kɔnɔ maa tɛ ne fɔ e ye fiyewu. Ayi farifaga man ɲi la dɛ n y'o f'i ye. E bɛ ne ka fɛn bɛɛ dɔn. Karamɔgɔ n bɛ nin ɲininka bamanankan dɔ la o. A y'a kalan. N bɛ nin ɲininka bamanankan dɔ la. Baasi tɛ. Ne ko miliyɔn ko affaire tɛ mɔgɔ min si a ɲɛna ni o dɛsɛra ka muganko kɛ mun de b'o kɛ mɔgɔ la. Keita o ye labanko jugu ye dɛ. O labanko jugu in dɛ ne ta kɛra o ye. Ayi subhanallah a fɔ astafurula. Keita wala a kɛra cogo di. Mun dun y'i sɔrɔ. Karamɔgɔ ne min sigilen filɛ kɛrɛfɛ bi. Hali dɔrɔmɛ mugan. Mɔgɔ yɔrɔ ka ca dɛ. Hali ne dala dumuni n tɛ k'a sɔrɔ k'a dun bilen. Allahu akibaru. Subhanallah. Subhanallah. Allahu akibaru. Keita. Nka ne tun ye kuma dɔ f'e ye e bɔlen yan nɔ. N ko k'i hakili t'i muso fɔlɔ la. Est-ce que e kɛn tɛ k'a nin sɔrɔ ka d'a kun. Karamɔgɔ. Bari mɔgɔ garisɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo de koyi Keita. I bɛ muso dɔw ye i bɛ tigɛ o la u b'i ka furu la i bɛ tigɛ o la e fɛ k'o tɛ ka ko foyi kɛ ka taa sɔrɔ ala kɛ bɛ ka o garisɛgɛ de fara e ta kan. Ayiwa n'i y'o kɛlɛli daminɛ wa ni ala ko k'a b'i kɛlɛ o la i bɛ sɛgɛn dɛ. Karamɔgɔ. Jɔn ko ala ne kɛmɛ ka muso in tɔɲɔ. Ne kɛmɛ ka muso in ni siri k'a da kun kɛrɛtɛtɛ. Muso in tɛ dumuni kɛ su a tɛ dumuni kɛ tile. Ne kɛmɛ ka diinɛ ni ŋaniya bɛɛ tigɛ muso la san 2 ani kɔ. Muso in mago t'a ka furu la n tɛ don a fɛ yen su fɛ n t'a ka dumuni dun hali n'a ye koliji sigi n tɛ maga a la n'a ko min ye ɲuman ye n b'a fɔ n k'o ye kolon ye. Auzubillahi mina shitani rajim. Karamɔgɔ sitanɛ de ye ne ye o ne de b'i kɛrɛfɛ. Subhanallah. Subhanallah. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Keita. Keita jumɛn ye bila o la. Muso jugu tɛ wa. Muso jugu cogo di. Hawa kɛ nin bɛɛ ye Hawa de nɔ ye. Hawa de donna ni ŋanaman ni kurutu kan ye ne kan. Ne m'a fɔ e ko ne ye ji bila ka taa wa. Ne bɛ ji bila ka taa don min na n ko ne de taara Awa de ye ne nɛgɛ ka to ka maga ne kunkolo la ne taara n ka foro feere miliyɔn 4. Allahu akbar. A ye mago sa. Ayi a m'e mago sa o Keita. I mago ma sa fɔlɔ i mago b'a fɛ ka sa de. Sinon e mago ma sa fɔlɔ foyi ma kɛ ba. Mago sara walahi. Ne ko Keita maninfinw lamɛn a da ka di i yɛrɛ la. Karamɔgɔ m'i lamɛn de. Diɲɛnatigɛ sirilen don ɲɔgɔn na de maa bɛɛ sirilen don dɔ la. Ne y'a f'i ye n ko i ka muso n'i ye muso 2 ta i k'i tilen u ni ɲɔgɔn cɛ nka nin tɛ baasi ye. Keita i bɛ segin ka taa so i bɛ taa yafa deli Fatumata fɛ wa i k'i jɔ i cɛya jɔyɔrɔ la ni muso ye kuma min f'i ye k'a kɛra ten kana tugu muso dalakan kɔ dɛ a ɲini n'i yɛrɛ ka cɛya fɛlaw ye i y'a faamu. Y'a faamu. I kana dusu bila hakili ɲɛ i ka sabali
diɲɛnatigɛ la maa muɲunen o b'i diya dɛ karamɔgɔ muso jugu furu ye kungo ye e ye ne ladi don min kama ni ne tun ye lamɛn nin kun tɛ ne sɔrɔ nka nin kɔfɛ hali ne jugu ne tɛ sɔn a ka don ɲɔgɔn na ko sugu la tuguni karamɔgɔ walahi e sara tɛ ne bolo ala k'an bɛɛ sara e sara bɛ masa rahamani de bolo ala k'an bɛɛ sara nka est ce que muso ye a bɛna sɔn ka yafa ne ma wa a bɛ yafa yafa tigi ala ye a bɛ yafa n'o de f'i ye n ko hɔrɔnmuso de b'i bolo ta a bɛ yafa wa ne yɛrɛ bɛ se so sɔɔni sisan i bɛna e n bɛna sɔɔni karamɔgɔ o dun bɛ diya ne ye fɛn o fɛn b'a la an b'o kɛ ɲɔgɔn fɛ i y'a faamu e kana miiri i kana miiri n'i miirila fa bɛ don i la dɛ bari n'i ka nafolo tiɲɛna n'i y'a da n'i y'a ta ni dusu ye i bɛ fini bila dɛ i y'a faamu i hakili sigi ɔ karamɔgɔ ne denkɛ dun e denkɛ jɔn fa kɛ fa wa ne ye tɔɲɔ min dafa kuma ta kan fa ka ko jɔrɔba de bɛ na fa yɛrɛ bɛ taa don min kama n'a fɔra ko 1000 ne ye fa buruja 1000 de nɔfɛ ayi k'a sɔrɔ n ye miliyɔn 4 don manamanaden la Keita e ka sabali fo kuma ta den tɛ de o do kɛ o bɛ don da la koyi e ka danga tɛ foyi k'o la muso muɲunen den e bɛ barika koyi depuis fa donna ekɔli la a redoublé la ka ye wa o kɛra a m'a ka fɛnw bɛɛ kɛ siɲɛ kelen kelen baasi tɛ wa kana jɔrɔ fa t'a la koyi fa bɛ don da la ne de filɛ k'o f'i ye bi hali i ka jɔrɔ zi ta la o ka fisa ni fa ye Keita zi ko kuma in bila ne bɛ sira ɲini e bɛ sira ɲini n b'i sɔrɔ yen awɔ n'ala sɔnna n b'i sɔrɔ yen sɔnni n ba nin ye yirisunba binnen ye a bɛ fɔ nin de ma ko yirisunba Keita ko ye waritigiba nka o ka bin ta fo ka fini ni fini lahara jugu in don ko dɔ bɛ yen nka ne bɛ t'e sutura ala n'a kira kama inshallah Gurumne somɔgɔw e ni fama sa ça va kan foyi tɛ awa n tɛ togo la bi dɛ ne yɛrɛ kunna fɔ ne wele ka na o kuma e tɛ se ka taa ne ka so wa awa tɛ se ka fɔ jama la n ye mun ye ɲɛ la a tɛ se ka fɔ aw fɛ yen o ka di kɔni n'a fɔra aw fɛ yen o y'an ma kuma sulu ala kana kuma sulu sa ma awa an den an den fa ji ko de don ji fa ko kuma to yen ba yen a ye jɔyɔrɔ sɔrɔ ko ka ɲi o to yen sa o don la n terimuso ka di i b'a dɔn ka di awɔ n bɛ ka di dɔn o ka sati n ye zi de ye a bɛ bɔti kɔnɔ o to yen ba yen a ye ko ji bɛ mun kɔnɔ ko bɔti wa u ka dɔnkɛyɔrɔ nin ne t'a tɔgɔ n'u bolo ye n'i tɛ fɛ ne n'i ka daga wuliya ka tiɲɛ ka na ne wele ka nouvelle guma ɲɔgɔn fɔ ne ɲɛna dɛ est ce que ka mɔgɔ wele kuma duman na a bɛɛ ma f'i ye fɔlɔ a filɛ ka mɔgɔ ka journée goya la a bɛɛ ma f'i ye fɔlɔ san kɔnɔ ne de ye zi o dɔnkɛyɔrɔ in kɔnɔ ani musomaninw fa bɛ bɔ ka bin na fɛn dɔ b'a bolo ko gulɔ a bɛ bɔ ka bin na mɔgɔw bɔ ɲɔgɔn fɛ ne y'a ye n ko zi tɛ sa ne y'a ye dɔrɔn ne ye ɲɛgɛnɛ kɛ ka taa fila sabali n ko kana ne wele ɲuman na kuma fila la bi tulo bɛ na yafa ne ma ne ta ye ladili ne bolo e den ne den a bɛɛ ye kelen ne ta kun y'o de yafa ne ma ne taara an sɔn ka ban awa ni sɔgɔma alba basi la wa kilera dango sababu ɲuman ka ɲɛsi gɛrɛgɛrɛ ma ka laban ɲuman di ala ka jɔ mɛra bi bani bɛ taa baara yɔrɔ la i dun ye baara ko kuma min fɔ ko secrétariat d'accord n bɛ dugawu k'i ye i hakili to i yɛrɛ la dɛ musoya danbe k'i hakili to i yɛrɛ la ye ka n'i ta i ka cɛɲɛ fɛ i yɛrɛ kɔlɔsi i ba wele ko mago b'a la ne kɔrɔkɛ fila ni kibaruya n t'u ka kibaruya kalama kosɛbɛ mɛ tile filɛ na ni ala sɔnna n bɛna n jija ka b'u ka kibaruya kalama ma naam bari ji an sɔgɔma Keita an sɔgɔma kɛra sira baasi t'i la baasi foyi tɛ yen k'e bɛ ka ne wele a ne bɛ k'i wele
Akari kɔni. Akadi. Ne bɛ dumuni dɔ sɔrɔ fɛ ka dun yan. E ko mun? N ko ne bɛ dumuni dɔɔni sɔrɔ e fɛ ka dun yan. Dimini? O ye denkura ngɔya la bi dɛ. E kana dimini ɲini ne fɛ. Denkura tɛ. Ne bolo banna pewu. Ne ka fɛn bɛɛ de banna. Ne yɛrɛ filɛ yɔrɔ min sisan kɔngɔ yɛrɛ de bɛ ɲini ka ne faga. Kɔngɔ? Kun jumɛn y'o kɛ? Denjugu n'a ba de y'a kɛ. Zi y'o ye kalo o kalo Zi bɛ weleli kɛ ko problème dɔ b'a da la. Ne bɛ wari ci Zi ma. Zi yɛrɛ ka tali la $4,000,000 o de donna Zi la. Ne bolo banna pewu k'a sababu kɛ muso jugu n'a den. Fo ne yafara ne ma dɛ. Ne bɛ mun kɔni ɲini fɛ. $4,000,000. Ne yafari ma. Ala ka yafa an bɛɛ ma. Ne yɛrɛ de kun bɛ to ka taa wari minɛ n balimakɛ bolo ka na tobiliw kɛ. Ta i lafiya dɔɔni. N bɛna dimini ta ka taa d'i ma. Ta i lafiya ne yafara. Walahi. Furu kun ye yafa de o. Furu kun ye sutura de ye. Ne bɛ sutura sisan o. Ne bɔra ne ye ne bɔra ni n yɛrɛ de ye o. T'i lafiya n bɛna dimini d'i ma. Ala Fatumata e ye ne dan ni furu ɲɔgɔnya ye. T'i lafiya n bɛna dimini ta gabuguda la ka d'i ma. La. Ma. Emma. Allah. Ça va? Zi ne malo. Ma mun kɛra? Zi ne malo ko Zi. E ma se ka foyi kɛ diɲɛ kɔnɔ ni kɔ. Ma e b'a kasi dɛ. Mun de bɛ? Zi ne malo. Ne ma fɛn ko kule kana kɛ n ka du kɔnɔ kana su kule kɛ n ka du kɔnɔ. Ba ne de don sa. Zi ne malo. Zi. Zi. A mun y'i sɔrɔ? Zi o kuma na ne ye wari min don e taara ka wari bɛɛ daji yan. Ba ne fɛn. Ne ba. Ne ye mun y'i bolo? Ba e bɛ ka n ka. Zi dɔrɔn Zi sɛbɛn e ne ka wari bɛɛ daji quoi. E ne ka wari bɛɛ daji quoi. Ba dɔn min ba. Ji dɔ di yan. Zi mun bɔra jigin e ka taa. Ji dɔ di yan ka min. Ne ma foyi dɔn. I fa faga. Fatumata k'i ka ji dɔ di yan ka min. Ni y'a mun ko ye? A y'a fa sa. A y'a fa bɛɛ k'i yɛrɛ lafiya. Ma, an ka dɔn kɛ sa. N'i ma bila. I ma dɔn e ye ne faga. Wuli ka jigin. Zi ne faga ko Zi. E ne malo sigida la tan Zi. Zi min malo. Zi min malo de ne malo. Ba i b'a dɔn han c'est-à-dire o tɛ quoi han yen université la awɔ c'est-à-dire a mɔgɔ bɛɛ tun bɛ ne jogoya la kosɛbɛ u banna ka ne ka matière falen de mais ba solution tɛ yen n bɛ nin kɛ ou bien awɔ e tun bɛ yɔrɔ min na awɔ maître tun bɛ juguya la o tuma maître de ye joué in dɔ e bolo wa mais solution ayi nin to ta ne y'a faamu awa i ni den don so kɔni k'i ka minɛn tɛ ka bɔ n fɛ yen bɔn taa ka bɔ n fɛ n tɛ fɛ k'aw ye a y'i bɔ n ka so o kuma e jɔlen don ne m'a fɛ ka t'i ka minɛn tɛ kana taa minɛn foyi ta an m'a ko
lajɛ jinja banjɔli la de. Ayi nin jinja banjɔli ta. An bɛ taa k'i kelen to yen. Ka taa ne kelen to. N'a taara ne bɛ taa. Ne dɔgɔmuso bɛ se ka taa ka ne to yen cogo di? Yafa ma. Va. Va. Cɛ i bolo kana makala. Kana makala. Okay. Wallahi muso jugu sɔrɔ. Ni ye muso jugu sɔrɔ. Keita kɛra nin. A ne dɔgɔmuso kɔni t'a la kɔni ne bɛ taa. Hakɛto. Keita. Ala jɛ. Mun dun kɛra? Si lajɛ e yɛrɛ k'a lajɛ. Keita. N'o de f'i ye n ko sabali kɔrɔ ka di. Sabali. Ala jɛ. Juin. An ka maramu. E ka se dɔ ta ka na an k'an sigi de. Ayi. Keita. Mun dun kɛra? Wallahi. Kɔrɔ baasi t'i la. An fa n'an baw. Du kɔnɔ mɔgɔ. Alhamdulillah. E fana ka fili sa. Ni fili ka b'i bolo sa, i si kɔrɔla ninnu ma sa. Sigi yɔrɔ. A y'aw sigi. Keita. E b'a fɔ ne ko ne ka to kana bɔ e la, ne yɛrɛ bɛna e sɔrɔ cogoya min na, nin man di ne ye dɛ Keita. Dɔgɔmuso. Fɔ cherche le. Taa ka sigi yan dɔrɔn, taa ka sigi yan. Taa ka sigi yan. Mun dun kɛra de? I tɛ tɛmɛ ka bɔ n kotɛ la. E fana I jɔlen bɛ yan. Ni tɛ ma bɔ yan. Keita. Karamɔgɔ. I Keita sa, i tigɛ de dusu kan. Diɲɛlatigɛ ye sɔgɔmada caman ye koyi. Mun dun kɛra? A kɛra di? A fɔ n ye. A kɛra di? Keita sabali sa. A bɛɛ ti den nin ya. Den jɔ. Si kɛ. N ye diɲɛ bɛɛ don si la. Si bɛ taa don min kama. A y'a sɔrɔ ne ko n tɛ fɛ a ka taa. Nin muso jugu min sigilen filɛ nin. E k'ale b'i ɲɛ tufa ka bɔ diɲɛ kɛ wa? Ayi jɔn ka Keita sabali sa. Ko ne ka du bɛ balo yɔrɔ min n'o ye ne ka sɛnɛkɛyɔrɔ ye. Nin de ye ne nɛgɛ ka to k'i bolo maga ne kunkolo la. Ne y'o feere ka miliyɔn 4 de don nin ka taali la. I t'i bɔ sunɔgɔ la. A taalen kɔfɛ kalo o kalo a bɛ n wele ko problème dɔ b'a da la. Ja tɛ foyi la tulon min ni bɔti la ta wa. Ne ma sa wa. Ne ma sa. Keita limaniya. N mago de sa. Ne ma fili yɔrɔ ma. Limaniya kɔrɔ ka di. Non, c'est ici. An ka limaniya. Ani tile. An b'a ni tile. Nin jɔn ye? Ala ne den nana. Nin ne ka fa ya. Ne ka fa. Ne den nana koyi. Fa de don. Alhamdulillah. La ilaha illallah wa rasulullah. Subhanallah. Ala ka sɔrɔ fa. Wallahi karamɔgɔ nin t'a don ne ye dugawu dɔ kɛ nin ye fo a ye t'a don ne m'a f'i ye n ko i ba ye sɛgɛn min k'i ka furu la n'i b'a tɔnɔ dun wa fo ala tun k'e kɛ tan n'a ala tun ma nin kɛ tan karamɔgɔ wallahi n ma n yɛrɛ ɲininka ne ye dugawu bɛɛ lajɛlen kɛ ne ye dugawu den i da bɔ a la i da bɔ a la wallahi ayi Keita bi kɛlɛ kɛ du ye sa a k'a tɔgɔ b'a kuma na Alima e ka na yan fɛ Alima tɛ di Alima don ni fiya bɔra min ni fiya bɔra min i sigi Keita ne ma fiyɛ ko jɔn ka sabali an ka sabali sisan ne ma fɛn wɛrɛ faamu ko mun de bɛ yen A y'a kɛ ten dɛ. a ye fa lamɛn N'ala sɔnn'a ma minnu kan ka taa hiji la kalo nata la ne y'i tɔgɔ fara olu ta kan e kan ka taa hiji la n'ala sɔnn'a ma. Tiɲɛna o diyara ye dɛ fo ala tun ka nin kɛ mais i fa ni b'a bila ka taa olu ta ka gɛlɛn ɲɛna kosɛbɛ. I y'olu fɔ n bɛna hakili to a la mais n nana sɔrɔ mankan bɛ yan papa yɛrɛ wɔsilen don mun de bɛ yan. A bɛ kɛ cogo di i fa de bolo banna pewu foyi tɛ bolo la bilen. Ni ala ka kɛ ye nka aw kana aw jigi latigɛ ne bɛ yan ka ban alhamdulilayi nafoloba sɔrɔ la n bɛ don du problème n bɛ don a bɛɛ kɔrɔ. fa i ka kuma ɲɛna nka awa t'a la dɛ awa de ye ne bolo ba pewu. n'o de f'i ye. N b'a la ne den de tɛ yan. n bɛ mun fɔ. Keita e ka sabali sa fɛn min i bɛna to ne bɛ ka du bila dɛ n'i ka sabali. Iji ta yen karamɔgɔ yɛrɛ filɛ nin n'ala sɔnn'a ma n bɛ karamɔgɔ fana fara. Alhamdulillah a barika i ye ne bɛ taa ɲɛ da maga alikaba kan e la kɔrɔma la. I bɛ taa siɲɛ 3 siɲɛ 4.
alhamdulillah ne frère alhamdulillah an bɛɛ de ye kelen il faut venir aw bɛ hakɛ to n bɛ taa yɔrɔ dɔ juru la basi n tɛ kun ye yɔrɔ dɔ san n'ala sɔnna ma n'u bɛ jɛ a bɛ bɛn basi tɛ tanti ni hakili latigɛ ni problème bɛɛ bannen ala ka balimaya to ala ka karamɔgɔ ne kɔni ye ne ka fa de ye wa i ka fa don sa k'e tɛ k'i ne yɛrɛ ye ne ka fa k'e tɛ k'i sigi sa awɔ walayi awɔ e k'i sigi kana fɔ n ka fa awa tɛ di kana fɔ n ka fa i ka zi an ka zi an ka fa keta bi da tiɲɛna i bɛ jɔ ko n ka zi de kana na ko kuma ye dɛ ayi a kana fɔ k'a ka fa keta a kana nin kɛ mankan ko ye sa keta e yɛrɛ fana ko k'i ka fa kɛ keta ne ko e tɛ maloya ne ma bilen o karamɔgɔ komi e ko ten bonya tɛ kola bilen sa wa karamɔgɔ an tɛ maloya ne ma bilen n b'i lamɛn n tulo b'i la karamɔgɔ n'a ma ɲɛ e ko ne ka to ka na bɔ e la yafa n ma ne bɛna bɔ e la k'e sɔrɔ ni lahalaya kɔnɔna na ne b'a fɔ ko n bɛ hakilina t'a fɛ e tɛ ne lamɛn o de wa bɔn baasi tɛ ne taara ayi non k'e ta ne bɛ taa i den la yɛrɛ de yafa n ma ala kama walahi n tɛ segin a kan bilen baasi tɛ i b'a dɔn diɲɛ na sabali ka di kosɛbɛ diɲɛ ko bɛɛ n'a wagati don i bɛ ko dɔ laɲini cogoya dɔ la kɛ ten tɛ tiɲɛ ye o bɛ ko min na maa bɛɛ bɛ fili ka da i kɔnɔna tiɲɛ kan a ka du ko ye du dumanba de ye nka nata ani jamanenya ani gafa o de y'a ka du ye tiɲɛ don i y'o min fɔ tiɲɛ yɛrɛ don e k'e t'a nɔ baba la bisa a kun ka di ne ye fɛn bɛ min ni min cɛ bɛɛ ka wuli ka yafa deli ɲɔgɔn wa e k'e ta fɔlɔ han i yɛrɛ b'a dɔn k'i Fatumata i b'a dɔn dɛ Fatumata wa awɔ ayi ale kɔni e ka yafa Fatumata ayi e tɛ yafa ɲini ne fɛ ne bɛ yafa ɲini ne fɛ i bɛ yafa ma ala ni kira kama k'e ta n ye fɛn o fɛn kira furu sigi la i bɛ yafa ma ala foli yafara ne ma ko Fatumata ne yafa ne ye ni denw tɔɔrɔ ko Fatumata ne bɛ aw ɲi siri ka da aw kun yan k'aw kɛ mɔgɔ tɔ ye kana na don e n'i cɛ ni ɲɔgɔn cɛ i ye fɛn o fɛn kɛ na ne ma bila ne yafari ma yafa ɲini k'e ta fɛ keda foli yafara ne ma ne ye bila fili la koyi k'e ni muso kɛlɛ ne y'i bila fili la dɛ k'i ka wari mugu la nɔ k'e ta foli yafara ne ma dɛ yafa tigɛ ala ye ala bɛ deli ala bɛ sɔn n'i delila i fana kana ban alhamdulilah fɛn bɛ ji min a bɛɛ ye fili de y'a sɔrɔ a tɛna ɲɔgɔn na se fila karamɔgɔ karamɔgɔ i ka karamɔgɔya yɛrɛ kama Fatumata min sigilen filɛ ne furumuso fɔlɔ don ani foli ka kan ne tun bɛ ninnu to kɔngɔ na yan ka wari bɛɛ di ni muso in ma o fɔ don ye bi t'o fɔ don ye a fɔ a ye k'a ka yafa ma furuɲɔgɔn ɲɛna ala n'a kira kama n ye fɛn o fɛn k'a la hɔrɔn don a ye n bonya ka n to danbe la baasi tɛ Fatumata i m'i ka sabali tɔnɔ ye sabali nafa yɔrɔ filɛ o de la a bɛ fɔ ko jɔn ka sabali i y'a faamu k'i ka yafa ma i furu cɛ ko ne yafara ala ka yafa bɛɛ ma ala ka yafa